الأغاني وارمي بيت لساني وصل مقسومتنا لا إله إلا الله لا. Bienvenue An balimaw Toïfatoulé caman Mali. Nana ni bonyaw ye. Wallahi a kɛra. A bɛ tile caman bɔ, an baden minnu bɛ farada, Mɔntugula, Dara, kungo ja, yɔrɔ caman, u bɛna bonyaw sɛmɛ an na ka tɛmɛ. Wallahi a kɛ. U sara bɛ Ala bolo. Ala k'u sara. Bonya bɛɛ tɛ nafolo ka bonya ye. Ayi. Adamaden man kan ka jɔ bonya la. O de kama Ala ko ko البر لا يبلى. Allahu akbar. A ko ne Ala ti jɔ ɲumanya la. Fitiriwale ye kafiri de ye. A finma kirikiri. Alisilamɛw, an y'an ka mawuludu kɛ yan, mawuludu a min tɛmɛna an bolo yan fɔlɔfɔlɔ, bari dugu in nɔ y'a fɔlɔfɔlɔ, n'o tɛ mawuludu sigilen an fɛ. A kɛra. An ye min kɛ farada la yan, o tun ye a tali 28nan ye. O y'o ye wallahi. Mawuludu 28. O kɛra. San 28. Wallahi a kɛra. Ah, Ala de b'i sara. An b'a la, n'an ye si sɔrɔ, f'an dalen saya dilayɔrɔ, an k'a kɛ an kelen. Ya Rabbi, Ala k'o kɛ. An t'a dabila. Ayi, dabila cogo t'a la. Alisilamɛw, A ye mankan da dɔɔni, a sabali. Ne kamaden, ɲumanya minnu kɛra an ye yan, a kelen bɛ yen ko an ɲinɛna a la. An balaka minnu sigilen filɛ, ne bɛ to k'u ye ɲɛ kɔrɔ. Wallahi. An fa minnu, an ka mawuludu fɔlen, musokɔrɔbaw de y'u da ɲɔgɔn kɔ, i b'a fɔ kɔnɔkisɛ. Wallahi. Lɔgɔ b'a bɛɛ kun. Kojugu. Min ta ye furalan ye, min ta ye ɲamajɛminɛ ye, u da ɲɔgɔn kɔ ka bɔ dugu fɔ dugu A kɛra. ka na yɔrɔ fura pewu, Wallahi. ka lɔgɔ bi fan bɛɛ fɛ. A kɛra. N'a fɔra ko nin bɛɛ ka dabila, ko nin si ti maa se Ala A ma. tɛna dabila. Bienvenue Toïfatoulé Mali. E nana ne nisɔndiya. Ne nisɔndiyalen ko e ma ko Ala k'a jaabi i ma, Ala k'i kɛ tan, Ala k'i hinɛ. Walahi, n'an m'an yɛrɛ da fɔ, fɛn dɔ de y'an da, o tɔgɔ ye Ala. Fɔ tigi bɛ an na, an m'an cun ka bɔ Ala rɔ fiyewu. Wallahi. Fɔ dɔ de y'an da, o tɔgɔ ye Ala. N'o bɛ yen, ne ye nisɔndiya min kɛ k'i ye n bonya, walahi, fɔ Ala ka fɛn dɔ sɛbɛn i la, o sara ye. O tɛ. A ye sabali dɔɔni, denmisɛnw, a ye sabali dɔɔni. Alisilamɛw, ɲumanya ka di kojugu. Kadi. Ne b'a fɛ n ka se yɔrɔ min na ɲumanya la, ne ma se yen. Ayi. Bari o se tɛ ne ye. Aa, i bɛna se. A se tɛ ne ye. Ne bɛ ni aw de ye. Ne bɛ ni aw de ye ni Ala ye. Wallahi. Ne bɛ ni aw de ye ni kira ye. Aya. An nana nin sigida in na yan, o ko tɛ. Ayi. Anw ni maa mun ye dugu wɛrɛw kɛ, o bɛ yan. Bɛ yan. Anw ka labɛn na Ala ko la, kami Ala y'an da, A ye sabali dɔɔni, mankan misɛn b'a fɛ ka caya. Kabi Ala y'an da, setigi dɔ ma deli Ayi. ka wari bɔ a dufa kɔnɔ, A ma kɛ. dasi 100 000, Ayi. ko a y'a ka Ala ko kɛ. Kami Ala ye n da, setigi ma deli k'a kɛ ne ye. N'a ma kɛ. Kami Ala ka n da, setigi ma deli ka 50 000 di yan A ma kɛ. k'i ka Ala ko kɛ. Ayi, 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 a ma. Kabi Ala ka n da, setigi ma deli k'a fɔ ko 20 na, komi i bɛ ka maa dɔw dɛmɛ, i k'i bolo dɛmɛ. Kami Ala ye n da, Bienvenue nka o bɛɛ Toïfatoulé ka o ti Mali. fara an na. Seko. Wallahi, aa, Seko yɔrɔ wala. Nin bɛɛ ka o ti fara an na. U tɛ se dɛ. Tɔɔrɔ ma. Diɲɛ yɛlɛmana k'a kɛ ko a ye ɲumankɛlaw fa de. Ne kumana aw fɛ, ne baw, a ye sabali Ala kama, a ye sabali. Diɲɛ yɛlɛmana. A ye sabali. Alisilamɛw, Ɲumankɛla, Ala b'a da. Ɲumankɛla ye Ala ka ciden de ye. Mais ni n ko ciden, nabi ɲuman ko tɛ. Maa min ye maa dɔ surɔfana, walima mɔgɔ min ye hinɛna mɔgɔ dɔ la ka se ka a ka dɔgɔtɔrɔso doni ta ka bɔ a kan, o de b'i wele ko ɲumankɛla. Wa Mali jɔra o de kan yan, ɲɔgɔn dɛmɛ. Mali sigira yan, o y'a sɔrɔ diinɛ ko kuma tɛ yen. Mali sigira yan, o y'a sɔrɔ parti ko kuma tɛ yen. Mali sigira yan, Mali sigira yan hinɛ ani danbe ani ɲɔgɔn dɔn ani ɲɔgɔn dɛmɛ. Mali jɔra n'o ye yan. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ b'i yɛrɛ nɛgɛ, i ye fɛn o fɛn kalan ka n'i faso la, danbe min b'i faso kɔnɔ, hɔrɔnya min b'i faso kɔnɔ, n'i mana fɛn sigi o kan, n'i wulila n'a ye wuli cogo wɛrɛ la, hali n'i ye san 100 000 kɛ na, i na cɛw sɔrɔ, o ti fara i kan. Wallahi, i ye nin kuma in fɔ siɲɛ caman. Bari olu tun y'u ka hɔrɔnya bila. I ye nin fɔ siɲɛ caman. U tɛna u danbe bila k'o kɔrɔ ye k'i nana ni diinɛ dɔ ye, wali i nana ni se dɔ ye. Ah non. Walahi, i na cɛw sɔrɔ Mali kɔnɔ hɔrɔnya rɔ yan, olu t'u danbe bila. Ayi, foyi t'u tugu. O tuma, n'i nana ni fɛn o fɛn ye, i b'i faso hinɛ minɛ, i faso danbe k'a segin a ma. Wallahi. I faso ka hɔrɔnya k'a segin a ma. Kaka. N'i y'o kɛ, i bɛ fasoden ɲuman bɛɛ sɔrɔ ka tugu i nɔfɛ. Aa Sidibe. Aa Bali ma ka kunbɛ ka sɛgɛn. Baara ye nin de ye. Nin don. Diinɛ nana ka jamana suma. Wallahi. Diinɛ nana de ka jamana basigi. Wallahi. Ka diinɛ ma na ka yɔrɔ si kalaya. Ala kira ka diinɛ, Ala kira ci la, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aa Baharu. A ko Muhamadu, i cira danfɛn bɛɛ ka hinɛ kama. Wallahi. I cira ne ka hinɛ laji musow ma, i cira ka hinɛ di sigiɲɔgɔn ni sigiɲɔgɔn cɛ, i cira ka hinɛ don baden ni baden cɛ, i cira ka hinɛ don jamana tigi ani jamanadenw cɛ, i cira ka hinɛ don mɛri ni jamanadenw cɛ, i cira ka hinɛ don dutigi ni dudenw cɛ. Muhamadu cikun ye nin ye. Nin don. Nin don. Cikun wɛrɛ t'a la dun kɔ. Wallahi. Mɔgɔ kelen, article kelen, n'i ye mɔgɔ kelen tɔɲɔ kira ka diinɛ la, k'i ye mɔgɔ kelen bɔnɛ a ni la, n'i ye mɔgɔ kelen bɔnɛ a ni la kira ka diinɛ la, Ala ko alijinɛ kɛra haramu ye ma lahara don. Aa Sidibe. I ye nin fɔ dɛ. Subhanallah. I ye nin fɔ. Anw kɔni ye min kalan. Aa i ye nin fɔ dɛ. Wallahi, nin don. Anw ye min kalan, an ka b'o de ma. O don. O yɛrɛ de ye Ala ko in ye. Mɔgɔ ti tɔɲɔ kira ka diinɛ la. Ani silamɛw, ne ni dɔ ye débat kɛ don dɔ. Ne ti don débat la. A ye vocal dɔ bila, a y'a di mɔgɔ ma f'a tigi k'a lase ne ma. A ko ni mɔgɔ dɔ nana sisan ka na i ɲininka, a nana fɔ a ma an ni nin ɲɔgɔn kuma an ka Mali todunkan na, a ko an ni nin ɲɔgɔn kuma, a ko yala l'église man surun yan na wa? Ko n'i y'i bolo sin ka ban ko l'église filɛ yɔrɔ in na yen, o tuma k'i ka tuubi, n'o tɛ k'i ka silamɛya tiɲɛna pewu. Ayiwa. Aa Segu, fo ne ye nin yɔrɔ in walawala. An don biri b'an kunkolo kan dɛ. Biri b'a kan, an tɛ nin ɲɛ dɔn. Ɛ, ne ko nin cogo la, n ko o tuma na wo, ne bɛna jaabi dakuru ɲɛ fila. A y'a fɔ a tigi ye, don min na silamɛw, awa, Ala kira sallallahu alaihi wasallam, magangaw bilenna bolo, a gɛlɛyara kira bolo don min na u ye tayifakaw bɔ u k'a keru kabakuru la, a bɔra ka don kuluwo la don min, o yɔrɔ la mɔgɔ fɔlɔ min taara dumuni d'a ma, o kun ye kerecɛn ye. Ka tila k'a fɔ a ye dumuni dun, i ka bɔ yan, taga sira in fɛ, n'u y'i sɔrɔ juguw kana taa yan dɛ, juguw bɛ yen, n'i taara yen. I somɔgɔ ninnu, olu y'i jugu de ye, taa nin fɛ, n'o y'i sɔrɔ, u bɛ kojugu k'i la, taga ka bɔ yan. Mamadu, mɔgɔ min y'o fɔ a ye k'o renseignement d'a ma, ka dumuni d'a ma, o ye kerecɛn ye. O t'an jugu ye, o tɛ se ka k'a jugu ye. Sidibe, ale de bɛ nin yɔrɔ in dɔn. Silamɛya bilennen k'a kɛ tasuma ye, silamɛw tɔɲɔna. U ko an bɛ taa an dogo yɔrɔ jumɛn? An man diya bilen, u kana n'an faga k'an ban. U ko masakɛ dɔ bɛ Abasiya, o masakɛ tɔgɔ ye Najasi. A ko taga yi, a ye taga yen, a ka taa dogo yen fɔlɔ, a ka taa kalifa Najasi ma. O Najasi tun bɛ yɔrɔ min na, o ye Abasiya ye, o ye Somali, Eritire, Jibuti, Sudan. Allahu akbar, ale de bɛ nin fura ninnu dɔn. O tuma na, silamɛw taar'u kalifa min na, kerecɛn kuntigi don, a tɔgɔ ye Najasi. San 4, san 3, san 3 fo ka se san 4, silamɛw y'o kɛ. A bɛ k'u kɔlɔsi, a b'a fɔ mɔgɔ kana se ninnu ma dɛ, Ala ka kalifaw don, silamɛw don, a kana s'u ma dɛ. San 4, o tuma olu bɔlen kɔ yen, kira bɔlen kɔ kuluwo la, kira de tun ka kan ka tuubi. N'i y'a ye o ma tuubi, o tuma o b'a yira k'a fɔ de kerecɛn kɛlen ka ɲumanya k'i ye, o bɛ daga. Kira ka diinɛ nana de ani sigiɲɔgɔnw ka bɛn. Kira ka diinɛ nana, n'i ye donso ye, i kɔrɔkɛ ye alimami ye, aw bɛ ɲa sigi la. Kira ka diinɛ nana tan. Kira ka diinɛ nana, ni mɔgɔ min ye kerecɛn ye, e kɛra alimami ye, ɔ o tuma na kerecɛnkɛ y'i baden ye, ni a ka sinjiya nana, a b'i ka alimamiya to nin k'a ka kerecɛnya to a la, a bɛ jɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma k'a ka sinjiya kɛ. K'a ka jamana ko nana, a b'a bolo di ɲɔgɔn ma k'a ka jamana den kelenya kɛ. O tuma kira ka diinɛ nana ni min ye, nin de don. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alhamdulillah. Ciba cira nin de kama. Alisilamɛw, a bɛ faamu de kojugu. O tuma na, ne ye nin di, a ma bɛn u ma fiyewu fiyewu fiyewu. A kɛra. U ye vocal in sɔrɔ dɔrɔn, u y'u da de. A kɛra dɛrɛsi, walahi. A ma bɛn u ma. Nka n k'u ma, u ka Ala ta. Awɔ. U ka Ala ta. Walahi. An bɛ dugukolo yɔrɔ min na, futinɛ o futinɛ k'a bɛ don diɲɛ kɔnɔ bi, anw ta a bɛ don ni anw ka diinɛ de tɔgɔ ye, o ye maloyarɔ ko de ye silamɛw bolo. Walahi, k'u b'a ko silamɛ gasabuma. O ye maloyarɔ ko de ye silamɛw bolo. Silamɛw ka kan k'a lajɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sabali. Tiɲɛ. Ka miiri ni silamɛya dɛsɛra o la, a y'an to yen, an ka segin an danbe masakɛ. Ni hɔrɔnya ni danbe y'an faso jɔ ye, an ka segin o ma. An ka segin o ma, kabako. Mali bugudaw tu tigɛra yan numukɛ. O don. Bugudaw tu tigɛra yan fulakɛ. O don. Bugudaw tu tigɛra yan sɛnɛfɔkɛ, miyankakɛ, marakakɛ, kadɔkɛ. Tiɲɛ. Mali bugudaw tu tigɛra yan. A kɛra. Arabu mana Mali sigi. Bilahi. Arabu tɛ. N k'u m'a sigi. Ayi. Arabu tɛ. Mali dugu dɔw sigira yan fo k'a tɔgɔ da bamanankɛ ni awa morikɛ la. Walahi. Hɔrɔnya ni danbe, o de ye jamana in sigi. N'o danbe in tilara an na, ni o miiri tilara an na, o jigiya in tilara anw na, foyi t'an bolo. Wa kan'i jigi d'a kan k'i bɛ diinɛ la dɛ, ni danbe tilar'i la, diinɛ t'i bolo. Danbe min bɛ i bolo, n'a tilar'i la pewu, mɔgɔ bonya, kɔrɔ bonya, banincɛni, fanincɛni, fakɔrɔba, bakɔrɔba, tɛnɛmuso, bɛnkɛ, n'olu tilara i la, foyi t'i bolo. Allah! E Sidibe. E de bɛ nin fɔ an ye k'an bilasira. E dugawudenya kalan ne ye. A ma ban. Kɔrɔkɛ sara ka muso n'a denw to yen. Ko an y'a furu siri joona, ko ne. Wa o y'a bannen ye koyi. Ni sudonnaw kɔ donna ka ban, ji bɛ muso in ɲɛ la. Walahi. Wa ji b'a denw ɲɛ la. Walahi. O bɛ bɛlɛ suru minɛ ta o yɔrɔ bɛɛ ka taa bɛlɛ suru k'a denw balo. Baara gɛlɛyara. Baara gɛlɛyara. Allahu akbar. E Sidibe. Naam. Nin baara in bɛ anw kan de. Tiɲɛ. Ni doni bɛ anw kan, anw minnu cɛsiri bɛ ko diinɛ, ni doni de b'an kan. Walahi. Bilahi. Nin b'an kan. Nka anw bɛ nin de fɔ, a ye dugawu kɛ Seko Amadu. Tiɲɛ. N'a y'a mɛn ko n sara dɔrɔn, a banna. An ka dugawu kɛ. Ala nɔfɛ. Bari ne b'a dɔn bilahi ne bɛ min fɔ a ti bɛn ni dɔw ma. Ee mais n y'o de fɔ ne banna hali tɔnko ma nin de kama. Bari ni ne b'i ka tɔn na ni n b'a fɔ gɛlɛya an na ɲɔgɔn ye ka ne sigi o. Ɔ mais ni ne t'a la dun. Tɔɲɔ warala, jigiyaw karila, danaya banna, hinɛ banna, diɲɛ kɛra bɔnbɔnba kɔki ye. E ɲɛna den min bɔnbɔn b'i kɔ la o ɲi bɛri b'i kɔ la. I bɛ ɲɛ danfɛn o danfɛn ma diɲɛ kɔnɔ bi n'i taara jugu ɲini i la i bɛ taa sɔrɔ dɔ sen b'a la. Jugu min bɛ hadamaden la bi i dalamaa dama tɛ wa? E i jɛɲɔgɔn tɛ wa? I dɔnbagaw tɛ wa? Mɔgɔ min ma e ye e bɛ taa mun juguya ta ka da o kan? Wa problème filɛ. 95% musulman. Mais a nɔnina ka bɔ yɔrɔ jumɛn? Ko anw. Misiriw kɔnɔ. Subhanallah. N'i bɛ janfa ɲini, n'i bɛ janfa ɲini, ka i sigiɲɔgɔn janfa, ka i sinji janfa, kana taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ dɛ. I ɲɛ bi anw selila dɔw cɛ ma. Allah. Subhanallah. Selila ni kɔlɔsi misiri sira kan ka dɔ kɔrɔfɔ. Subhanallah. Baara gɛlɛyara dɛ. Kɛra kabako ye. Selila ni kɔlɔsi, sunjɔ ni kɔlɔsi ka dɔ kɔrɔfɔ. Wallahi. O bɛ taa min? A tɛ taa yɔrɔ la. A tɛ taa yɔrɔ la. A ma ban. Juma sira minɛ n kalila Ala la. I bɛ maa fila ye ɲɔgɔn nɔfɛ u bɛ ka balo dɔ sogo la. Wali u bɛ ka dɔ mago sa cogo di? Sira minɛnen kɔ i bɛ taa bara ɲini. Alisilamɛw, a kɛra kɔmɔnɔganko ye. Anw yɛrɛw kɔnɔ ganna. A bɛ faamu de. N'a fɔra silamɛya, silamɛya ye danaya de ani layidu. Layidu tɛ maa o maa la hali i ka seli bila. A dabila. Wa i ɲɛ bɛ an na yan, anw ka wɛrɛ fan bɛɛ namima la tɛku tɛku tɛku. Iza jaaka li munafikina qalu. Wallahi tiɲɛ. Wallahi tiɲɛ. A ye suratul jumati ni dugumala lajɛ don. Ala ko tuma min na Muhamadu ni munafikiw nan'i ma ɲɛda filatigiw. A ko Muhamadu anw kɔni b'a dɔn. A ko aw b'a fɔ anw b'a dɔn e ye Ala ka kira yɛrɛ yɛrɛ ye. E ye nabi ɲuman ye. An b'o dɔn, an b'o f'i kɔfɛ. Wa an bɛna f'i ye koyi, e ye kira de ye. Nka Ala kumana kun dɛ. Ala ko, a ko walahi Muhamadu ne b'a dɔn e ye ne ka kira ye. Ne Ala b'o dɔn. Walahi. Nka yashahadu n seereyala ne Ala. A ko munafiki minnu filɛ nin ye wo, walahi a ko nkalontigɛlaw don min b'u da u nɛn kan walahi a t'u dɔn. Subhanallah. Aa Sɛki Muhamadu. Allahu akbar kuma banna. Ayiwa kuranɛ y'a bara ci yan. Kabini kira tile fo bi o bɛ yen. Ɔ kuma na anw bɛ tan de munafiki. A bɛ tan. Yanni dɔw bi jɛ n kalila Ala la a bɛ min f'i ye n'i y'o filɛ i b'i yɛrɛ fa de. Walahi. Walahi. Munafikiw de bi maa ka ɲuman dogo k'i ka juguman bange. Walahi. Wulibali don dɛ. He e ma ɲuman da kinin tɛgɛ in wa? La o t'i ye dɛ. N'a y'i sɔgɔbɛ ni jugumanin kelen yer'i la a b'o da ɲuman bolo kɔnɔ yaala. Hame nin ye wa? Hame nin mɛn wa? Hame nin ye? Walahi. Munafiki. Siga t'a la. A bɛ tasumaw ju la tasuma kun. Subhanallah. Ala ko munafiki ka jahanɛmɛ ka bon ka tɛmɛ hali jɛnɛyakɛla ka jahanɛmɛ kan. Subhanallah. Ala ko ko munafiki bɛ jahanɛmɛw jukɔrɔ jahanɛmɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Allahu akbar. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alisilamɛw, kabi Ala kira tile rɔ, munafɛkɛ bɛɛ ye po. الله أكبر. Ala kira Abu Lahabi, Abu Lahabi min n'a jɛnini fɔra kuranɛ kɔnɔ. Tiɲɛ, a bɛ jɛni fana. Ala kira balimakɛ, a tɔgɔ di, Ala kira denmuso, o dɔ de kun furulen don a denkɛ dɔ ma. الله أكبر. Munafɛkɛya yɛrɛ ma tuma min na n'a fɔra ko alihulɛ kɛlɛ bɛ yen, jaabi dɔ tun ka kan ka kɛ, kira y'a fɔ a buraw ɲɛna, a n'a sigiɲɔgɔnw, a n'a jɛɲɔgɔnw, u ka kan ka taa jaabi in na. Ala y'a kɛ kɛlɛ in yɛrɛ ma bɔ bilen koyi. الله أكبر. Kuma in fɔra a ye min kɛ, a y'a denkɛ wele k'a fɔ a denkɛ, a ko taa kira denmuso labila. Ee, kɛlɛ kama ani kɛlɛ bɛ wuli. N'a b'a fɛ aw k'a dɛmɛ, taga labila, a t'a dɛmɛ. الله أكبر. Ee, a malola. Ɲɛda filatigi ma dan o ma, a taara kira sɔrɔ. A ye sabali. Ka kira sɔrɔ don ka t'i jɔ a ɲɛfɛ, a ko i denmuso karisa, n y'a d'i ma, n t'a fɛ wa n t'a fɛ koyi. Wa ma dan o ma koyi, k'a dafa daji la k'a b'o tu Ala ka nabi ɲuman kan. O ko bɛɛ y'i co, waraba jigira ten komi emansi ka na cɛ in dɛrɛ ten, dɛrɛ ko kelen ka الله أكبر. fo sini a ma ye bilen. الله أكبر. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. تكبير. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومرة. Kabi Ala ye diɲɛ da kɛ bɛ Ala ka maabaw والله a y'a janto maa ninnu tɛ siw la. A ye dugawu kɛ. Ni Ala sɔnna. Wa Ala ye dugukolo dɔw yɛlɛma k'a dafiri, maaba tɔɔrɔ de b'a kɛ. والله o tɛ se. Walahi, tɛ se. problème min bɛ yen sisan, nin de don. Nin don. Wa diɲɛ bɛna wuli Ala ka maabaw de nɔfɛ. والله. Ne m'a fɔ waritigiw dɛ. Ayi. N ko Ala maw, diɲɛ bɛ wuli u nɔfɛ yan. Siga t'a la. A ye sigi a kan. Wulibali don, wulibali don, wulibali don. Ala jɔn dɔ tun bɛ yen ko Yuridu. Yuridu, a kun bɛ siran Ala ɲɛ, Ala ɲɛ siran ɲɛ dan don, mais a bɛ yɔrɔ min na, a bɛ jahiliw cɛma. Ee, سبحان الله. Ayiwa. O ko yala nin ka Ala dɔn ye jumɛn ye nin bɛ ka k'an tɔɔrɔ ɛ don o don Ala ko kuma. Donc munafigiw farala ɲɔgɔn kan, a ko an ti fɛɛrɛ tigɛ a la. Ayiwa. A ko fɛɛrɛ ye jumɛn ye? Ee, a ko a y'o to ne ma. Dɔw y'o sara minɛ k'o waliw da. Ayiwa, baromisɛnnin bɛ ka caya. U ye muso dɔ lajɔ. A ye sabali, sɔɔni an bɛna bila, an bɛna baro kɛ. A ye sabali, an b'a deli yɛrɛ de, a ye sabali. U ye muso in sara. A ko muso, an bɛ mudukali d'i ma, an y'i sara i ka yuridu ma ko sa. الله أكبر. A ye nin lamɛn, a ye nin lamɛn. A ko muso, an y'i sara. Muso ko n y'a mɛn. Ayiwa. A ko an bɛ nin kɛ de, a ko an bɛna sagagɛnna dɔ yira i la. Ayiwa. Taga i yɛrɛ don mɔ b'i kɔnɔ ye. الله أكبر. I ka to na bɔ yuridu ka sira fɛ. Ɛɛ. A ye Ala bato, an y'a tɔɔrɔ, a bɔ man jɛ ma, a taa min sigi buguda la a kelen. Ayiwa. Seku Amadu. Walahi, mundugula fara da sababu ma. A ko an b'a fɛ n'i taara sagagɛnna in fɛ, i na o na n'a ka sira fɛ. Ayiwa. I jija i ka ye. A tora nin cogo la, alisilamɛw. A ye nin lamɛn, a ye nin lamɛn. Alisilamɛw, muso in tora ten, sagagɛnna, a tora sagagɛnna bolo. Sagagɛnna nana, muso nana lajɔ sagagɛnna in bolo yen. Aa, ka na ɲamankaden fara finikolon na, a y'a ta a tɛgɛ kɔnɔ ka bɔ yuridu ka sira fɛ ka na koyi. U y'a minɛ o yɔrɔ bɛɛ, minnu y'a ci, olu yɛrɛ b'o la. A ye muso in faga. Muso ko ayi dɛ, ka ne faga. Ɔ, jɔn in nɔ don? Muso ko yuridu nɔ don. Ɛ, Ala jɔnba in wa? A ko a dabɔra nin de kama o. Ee, o don dɛ. Ala jɔnba in. U ye bulo da a ye taa minɛ ka na u taara juru kɛ yuridu ka ala teri ka na n'a ye hali filɛ yɔrɔ min na sisan ni jamakulu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi a y'a farati dɛ wa ala bɛna diɲɛ dabiri min kama n'a kɛra jamana o jamana a jamana ti ɲɛ suma wa ala b'a jamana ci fana k'a sabu kɛ bolo jara ala ye wa a bɛ tiɲɛ dɛ diɲɛ ka ban bi pewu anw b'o kanu bi diɲɛ taalen ɲɛfɛ mɔgɔ jɔn mago bɛ alijinɛ la mɔgɔ min mago bɛ alijinɛ la o k'a bolo kɔrɔta aw mago b'a la wa aw mago bɛ alijinɛ la wa diɲɛ ka ban o b'an arranger ka tɛmɛ diɲɛ kɔntinɛlen kan. Walahi diɲɛ bɛ yɔrɔ min na diɲɛ n'a janfa a n'a hasidiya a n'a koniɲɛni jugu a n'a ɲɛngoyaba a n'a nataja a n'a kɔfɛ kuma a n'a ɲɔgɔn sabute i tagar'i da ala fɛ alijinɛ kɔnɔ o ma nɔgɔn i ma diɲɛ jasilen ye wa. Ala ka alijinɛ di ne n'aw ma. Ne b'o fɔ a ye bilahi Seko Amadu ni n dɛsɛra n bɛ saya kanu n ka sa ka bɔ yen bilahi ne nana fɛn min kama ala ko don wa alijinɛ nɔfɛ ko ye n ta ye ka n ka kɔlɛ bɛɛ bila k'a ni n kanubaw a banna ni n nakun ye mɔgɔ ka sɔrɔ ye ko o nɔfɛ ko don n b'a ɲini fɛ ala Seko Amadu ni tigɛ. Silamɛw a y'a janto nin na u ye yuriju siri k'a da anw ka ala dɔn a ma se ninnu ta ma a ko a y'a kunkolo tigɛ minnu ye janfa yɛrɛ don u bɛ ka nin fɔ a y'a fa dɔw ko a y'a ɲininka a ko e nɔ tɛ a ko walahi ne nɔ tɛ n t'a dɔn n tɛ muso in dɔn a ko muso jɔn nɔ don a ko yuridu n'o fɔra kafiri janfanciw bi kule a y'a faga sa a kana nin ɲininka alisilamɛw ko tɛmɛna an bɛ ka nin min baro bɔ bilahi nin kɛra dɔ de la nin kɛra ala jɔ ala nɔfɛ masakɛ ko a ye to sa a ye cɛ yɛrɛ ɲininka a ye yuridu ɲininka sa kɛ a ko faama nin to sa an ka nin fa a y'a ɲininka a ko yuridu i ko k'i nɔ tɛ a ko walahi faama ne nɔ tɛ wa n tɛ muso in nɔfɛ a ko i seere ye jɔn ye o la a ko ne seere ye ala ye a ko n'a ma fɛn wɛrɛ fɔ fɔ ala a y'a fa a ko an ka jɔn ɲininka a y'i bolo sin muso ma ko a ye muso kɔnɔ den a ye muso den min bɛ muso bolo a y'a ɲininka a ko k'a ɲininka wa a kunkolo tiɲɛna ee masakɛ y'i kanto a ko den o jɔn in da i ye den in kumana ni kalimatu sadatu ye ka tila k'a fɔ sagakɛla karisa min bɛ yan o o den ye ne ye. Silamɛw masakɛ ko a ye tile foli ka bɔ a la. Subhanallah. A kunna jara sa. Nin tɔɔrɔ in de bɛ diɲɛ kɔnɔ kabi lawali la yuridu min bɛ ka fɔ kabi lawali. Wallahi ala jɔ don. O y'a sɔrɔ. A bɛ faamu o t'a bannen ye. Muso dɔ nan'i jɔ alimami dɔ bɛ yen o ka waajuli bɛɛ de bɛ boli barisow ni jɛnɛyakɛlaw kan. O sera a ma a ko muso an b'a dɔn i ye muso fɛɛrɛtigi ye i b'i ɲɛ sɔrɔ cɛ in na. A ye ninnu sape cogo filɛ dɛ. A b'i t'a la, Ala b'i ye. Ala bɛ dɛ. Wa n'i ye Ala minɛ, Ala t'i bila. N'i ye Ala minɛ, Ala t'i ja. Mais n'i ye mɔgɔ minɛ, mɔgɔ b'i bila. A n'a ka miliyari, a b'i bila. Walahi, a b'i bila. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Sisan Allahu akbar. o kɛlen, karamɔgɔ nɛgɛmango, muso ŋara in taara sɛ dɔw fara ɲɔgɔn kan ani kami. O de kama ne y'o f'i ye, invitation haramu. Aa, nin ye tiɲɛ ye, Seko. N'i bɛ Ala fɛ, ni Ala ka invitation tɛ, kana sɔn. I y'a fɔ dɛ. Walahi, aa non, ale t'o la dɛ. Invitation kɔni sɔrɔ. Ne muso bɛ sirabulu kɛnɛ na min kɛ ka di yan, n y'o kanu ka tɛmɛ sɛ wɔrɔtilen kan. Walahi, invitation sɔrɔ. Wa n ye sifala kanu ka tɛmɛ kilimu kan. Walahi. Ee, i lafiya. Seko Amadu ye dannikɛla nalen de ye koyi, min t'a da ko n ye danni kɛ bi dɛ. Aa, nin ye N ka tiɲɛ. ɲɔ fili na wa. Ah. Allahu akbar. A ma ban. Dawu. A ko an karamɔgɔ, muso in y'i yɔlɔ ka na. Ah. Alimami bɔra misiri da fɛ dɔrɔn, a y'i gɛrɛ a la. Aya. Daro ka di, a b'i yɛlɛ kusɛ kusɛ. Walahi. An karamɔgɔ, Ah. n'a m'i fɛ, ne ye saraka ni mɔ n ka so, e ka dugawu kɛ ne ye, o de ka di n ye. N y'a kanu ni e kelen de ye. Eh. Na n ka so. Ah. Ee, alimami nɛgɛ man go. Walahi. Alimami a y'a cogo dɔn dɛ. Alimami y'i da kɔ. Non. U donna ye yɔrɔ min na, Non. a ye alimami sigi sigi la nɔ ja. Kabi Ala ye alimami da, a ma sigi o ɲɔgɔn nɔ. Eh. Alimami yɛrɛ laban ka ɲinɛ sogo kɔ. Non. Ka dumuni tobi ka n'o sigi, alimami dumuni kɛ. Aya. Alimami ni kɔnɔgan yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na. Ah. O kɛra dɔrɔn, Non. den dɔ daamɛ. Ah. Alimami ɲɛ bɛ bulɔkudɔliw sigi bɛ tabali kan. Eh. Aya. Alimami ɲɛ bɛ muru kura kura dɔ dalen na. Subhanallah. Muso in wulila ka na, a nana da sɔgɔ paraw paraw, ka na dajɔ in sɔgɔ paraw paraw. Eh. Ka kilew bila ka bɔ, k'u bɔ duguma kɛnɛ ma. Ayiwa. Ala de b'a n'an bɔ sa, nana turu. Ayiwa. Non. Silamɛw. Non. Bi ma diɲɛ da. Aa, siga t'a la. N ko bi ma diɲɛ da. Walahi. Muso donna soju la, a taara i wusu, a bɔra ka na, fini t'a la bilen. Eh. A ko alimami, sigida mɔgɔw ko k'a f'i ye, wala an ka jamana maaw k'i y'u tɔɔrɔ. A ko i ka waajuli bɛɛ gɛlɛya ko kuma, gulɔ ko kuma. Ah. Wa ne dɔnnen don, e b'o dɔn, hali masakɛ bɛ n dɔn. Ayiwa. N filɛ nin ye, i bɛ min fɔ mɔgɔw ma, i b'o kɛ yan bi. N'i m'o kɛ, gulɔ filɛ, i b'o min, walima den filɛ, i bɛ den in kantigɛ. Subhanallah. N'i m'o kɛ, alimami, n bɛ kule da sisan. Eh. U bɛ na da kɛra an nana yan, i bɛ sa sisan lebu. N ko ni ne m'a fɔ aw ye, hali muso yeleke tɛmɛntɔ n'o ko karamɔgɔ, a ye ɲigin ɲɛfɛ, wari bɔ ye koyi, hɔn sotarama kan. Sotarama kan dɛ. I ka mɔbili haramu ma. A tɛ boli. Ayi, ne yɛrɛ ma deli k'a kɛ abada. N'i y'a fɔ, n b'a fɔ ko ne m'i bila sira in na. Ne tɛmɛnen y'o ye. An karamɔgɔ, Non. morikɛ dɔ delila ka muso dɔ lasiritɔ sɛgɛlen ta hôpital da la ne ɲɛna. Aya. Ha. Muso bɛ bugu ka wuli la. Aya. K'e kun n'a mɛn yan ko tinko ma bɛn, k'ale ka taa fɔlɔ. A ko hinɛli la don k'i jigin. Aya. Nin kɛra Kati an kɔrɔ yan. Eh, o ma mɛn dɛ. Muso jigiyɔrɔ ka bɔ morikɛ ka mɔbili rɔ, muso sen ye mɔbili senna yɔrɔ in jɛ, a porokotora bi, a firila biri. Ɛ, morikɛ taara tribunal la o la o. Subhanallah. K'u da tulu rɔ, k'u da jaba la. Kuma in nana fɔ ne ye. Aya. N ye n dɛ ka mɔgɔw labɔ. Allahu akbar. Eh, barika t'o la. Maa kelen, i kelen faali, o ye mun Foyi. A ye to an ka taa an sigi yen, n'u y'an fa, a banna. A kana siran, n'a siranna a tɛ kira mantɔn ye. Siga t'a la. O ye tiɲɛ. U y'a ko bɔ a ma pewu. O bɛ bɔ a ma. Alimami a taalen tun ye woyo fɛ. Walahi o bɛ taa. A bɛ taa. Diɲɛ jɔra fɛn minnu kan nin de don. A y'a sigi. Hinɛ banna pewu. Pewu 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 pewu. Hinɛ banna pewu. Walahi. Naam. Ɲumanya ti kɛ bilen. Aa a gɛlɛyara dɛ. Naam. O kɛlen alimami y'i sigi sa. Naam. Ne na muru ta ka den in ka nɛgɛ wa? Ah. Ne na gulɔ min wa? Eh. Na kɛ muso in fɛ wa? Subhanallah. Aa nin si ni ala man di. Eh. Baara bɛ tiɲɛ. Alimami nana mun miiri? Aya. Ee, a ko bɔn min bɛ butɔli la n b'o min. Eh. Baara in bɛna tiɲɛ dɛ. Gulɔ ye kojugu kunnanfa ye. O don. A ko muso ma, a ko ne bɛ gulɔ ta. Eh. A gɛrɛla gulɔ la, a y'i dafa tagasi tagasi a girindila. A sigilen alimami y'i tufa. Haya. A y'i kɛrɛ fila, a ko muso ye don sigi mɛ cogo di tan? Ah. A ɲagamina o. Ah. Baara tiɲɛna. A banna o min na fɔlɔ, a y'o kɛ. Aya. A ko o tuma den in n'a bɛ mun na yan? A y'i jija k'i tufa ka muru in da nin muru ɲumanba in, a taara o kɔnɔ sɔgɔsɔgɔ fɛ. Eh. O tuma A y'a bɛɛ kɛ. gulɔ y'a bila a saba bɛɛ la. Walahi. Walahi. Jɔn y'a s'a ma? Janfa. Diinɛ jugu. Diinɛ jugu walahi. Diinɛ jugu don. A y'a janto nin na. A bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a ma ɲa, n'i ye lebu kelen ye silamɛya kɔ, a jugu don. O don. Walahi. O ye tiɲɛ ye. Wa i ka diɲɛ falen b'o la bi kɛpɛ kɛpɛ jama fanba la kɛ. Tewu tewu. A falen don tewu. U b'a la su ani tile u tɛ saliya. Ala k'an kisi u tɔɔrɔ. Ya Rabbi. Fote yɛrɛ kɛ bɛ wari la ka d'u ma. Ani silamɛw. Naam. Silamɛya ye layidu ye. O don. N y'a fɔ a ye ni layidu t'i la ka n'i yɛrɛ fɛ dɛ. Ah. Sɔn i ka faga Ala nɔfɛ. Allahu akbar. N'aw seko. Naam. Mɛ kana sɔn i ka kɛ maa sata ye Ala nɔfɛ. Ayi. Kana sɔn o ma, o tɛ diinɛ ye dɛ. Ah. La o tɛ. Mɛ tɔɲɔ ni janfa o de ye saya ɲuman ye. A bɛ fɔ o de ma ko seyidu. Allah. Ha. Naam. Abubakar Sidiki Aya. a y'a sɔrɔ Seyidina Umaru bɛ kalifaya la. Naam. Dɔ ka baganw donna forotigi dɔ ka foro la. Naam. O kɛlen Ah. forotigi ka denkɛ ko k'a bi kuma bagankɛla fɛ, bagankɛla ye forotigi denkɛ fana fa. Eh. Ka n ka foro dun ka tila k'an fa. Ah, baara gɛlɛyara. O kɛlen Naam. forotigi Ah. a ka mɔgɔw wulila ka na kalifa fɛ yen. Naam. A ko Umaru, u y'an ka foro dun ka tila ka n den fa, an nana kiri ka tigɛ. O kɛra dɔrɔn u taara bagantigi yɛrɛ minɛ Aya. ka na n'a ye ka n'a sigi kalifa ɲɛkɔrɔ. Naam. A ko i b'i fa ni sara ye min ye. Aya. Ɔ a ye nin faamu cogo di? Eh. Ni sara ye nin ye. N'i ye min fa i b'i fa de. E mɛ a ma ban. Pewu pewu pewu. O don dɛ. Faali ko kuma bɛ silamɛya la. A ko i bɛ fa. Cɛ ko n jɔra faali kɔrɔ. Naam. N jɔra a kɔrɔ dɛ. Nka kalifa ka gɛlɛn dɛ. Walahi. Dɔ ye kalifa kɛ ne la, a mudukali ka ca. Naam. Ne fana y'a dogo yɔrɔ la, n ka maa si t'a ye. Aya. Ni ne fara k'o to ne ka jurumu. Ni nin ye n ka kafara ban, kafara wɛrɛ bɛ yen, o ye kalifa kafara ye, ne bɛ taa jahanamɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Mamadu mando dɔ ye ne de ye, n kana taa yen. Ne den ye nin de kɛ, ne tɛ nin kɛ. Allahu akbar. A bɛ se n to n ka taa kalifa in di wa? Aya. Seyidina Umaru ko k'e to. Ah. I bɛ jɔn in bila i nɔ la. Aya. A y'i wulila k'i jɔ silamɛw cɛ ma, a y'i ɲɛ yaala yaala. A ko Umaru, aw bɛ ne dɔn kɔni? Aa ko an b'i dɔn diinɛ baara la. Ah. A A y'i ɲɛ yaala dɔrɔn, a y'i bolo si Abubakari Sidiki la. A ko ni ne ma na, a ye cɛkɔrɔba in bila bila si. Ala kira ka diinɛ la. U ye ɲininkali kɛ, a ko Abubakari, a y'a bolo si la, i b'a dɔn wa? Ko a ko i sɔnna wa? A ko ne sɔnna. Kira mandon tɛ wa? Ko ɔ, n sɔnna. N'a ma na fiyewu, a ye n fa. Subhanallah. Limaniyaw sa. Cɛ in bolila, a taara, a taara kalifa in di. Sariya la tile waati sera ka na to miniti 2, miniti 1. O ko Abubakari Sidiki, a ko naamu, wuli ka t'i sigi fagali yɔrɔ la, i kunkolo bɛ tigɛ. Subhanallah. Abubakari Sidiki wulila ka taa sigi. A taara sigi kunkolo tigɛ yɔrɔw la. Fagali tɔ bɛna to miniti 1 pe. O y'a ye Abubakari Sidiki sigi bɛ. Ayiwa, misitigi ni vitesse bi ka na. A nan'i bɔ k'i bin ka Abubakari Sidiki tɛntɛn k'a sama k'a ka bɔ yen, k'a sigi o sigiyɔrɔ la. A ko n nana. A ye kunkolo tigɛ. O kɛra yɔrɔ min na, a ko a ye kunkolo tigɛ. O yɔrɔnin bɛɛ, forotigi denw ko a y'a jɔ. Kalifa, a y'a jɔ. A ko Abubakari Sidiki, e tun bɛ cɛ in dɔn wa? A ko kabi Ala ye n ma ye. A ko e dun sɔnna nin ma mun kama? A ko ne sɔnna min kama, kuma kɛra aw bɛɛ ɲɛna sisan ko kira mando dɔ don. Ne de siranna a kana fɔ lahara don ko kira salen kɔ k'anw siranna ka jɔ a jɔyɔrɔ dɔ la k'a jɔyɔrɔ labila jinɛ kɔnɔ. O de y'a to n ye n sigi, ne kunkolo ka tigɛ, jinɛ ka to a nɔ la. A ko o de y'a to ne sɔnna a ka fɔ sini ko kira mando dɔ dogo la, ko dɔ ko a y'a bolo si kira mando wɛrɛ la, k'o ma jɔ jigi kɔrɔ. O de kama ne sɔnna. A ko i k'i sigi kɛrɛfɛ, Abubakari. A ko cɛw, mɛ ni e de ye, e ye misitigi ye, e kun sapera saya bolo sa o, i ye mɔgɔ sɔrɔ ka bila i nɔ la. Mun y'a to e seginna yan ka n'i yɛrɛ di saya bolo? A ko ne nana min na, n ye layidu ta silamɛya kɔnɔ, n ko n bɛ taa kalifa in di bi. N ko ni n y'o di, n ko n bɛ segin. N ye mɔgɔ sɔrɔ kira mandenw na, o jɔra o kɔrɔ, a bilara o la. Ne ye kalifa in di, ne siranna kana fɔ kira mando dɔ bolila saya ɲɛ don dɔ. Ala kama, layidu latileli kama, o de ye n sɛgɛn. A ko nin don wa? O yɔrɔ bɛɛ forotigi denw ko anw yafa. A ko anw yafara. Walahi, ni nin ye layidu ye. Wuli k'i jɔ, dɔ ka dɔrɔmɛ tan b'i la k'i bɛ taa ta i ka so ka na. Bilahi, n'i ye mɔgɔ sɔrɔ ka jɔ i kɔ kɔrɔ. N'a taara a bɛ segin, e b'a dɔn. N'i sera Dirisa Jan ma, e ka jo ne tɛ sɔn dɛ, o bɛ segin e b'o dɔn wa? I b'a fɔ e tɛ nin dɔn, Solojan den tɛ, o b'a fɔ Solojan yɛrɛ ye ɲumankɛla ye de ye. O tuma diɲɛ taara nin bolo de kan. Silamɛw, Ala ka hɛrɛ k'an ye, Ala ka juma wɛrɛ jira, Ala k'an kisi, Ala k'an daga. N ye denmisɛnw bila ka dafiw kɛ bi, dafiw man di dɛ, nka a ka ɲi silamɛya ma, wa a ka ɲi jamana in fana ma. Dafiw dɔ bɛ yen, ne tɛ sɔn. Ni ne ye dafiw kɛ waati o waati, a b'a ko ye dɛ. Siga t'a la. Saya bɛna ɲi da juguw kan ka taa. Siga foyi t'a la. U bi sa ka taa di. Walahi. Anw bɛ co an ka bonya. Ala k'an juguw nagasi. Ala k'u bi kɔlɔn kɔnɔ u ye kɛ min. Ni dugawu in kɛra kana Amina ta tɛgɛ la koyi. Ala k'u bi tigɛ kɔnɔ u ye kɛ min. Ala ka don an n'an juguw cɛ. Ala k'u bi kɔlɔn kɔnɔ min b'u kɔfɛ. Ala k'u bi u kɔfɛ kɔlɔn kɔnɔ. U bolomuru ka k'u sata ye. U bi telefɔni min kɛ ka juguman kɛ, Ala k'o k'u sata ye. Ala ka juguw bin, Ala k'u dɛsɛ, Ala ka don an n'u cɛ. Jamana in, Ala k'a kisi. Jamana in, Ala k'a tanga. Jamana in, Ala k'a tanga. Ala k'a don a juguw dibi. Ala k'a don jugu dogolen a bangelen. Ala ka jamana in don a dibi la. Jamana in denw, Ala k'u bɛɛ a denw, Ala k'u bɛɛ. Ala kira bonya kama, tawafu bonya kama, alikaba bonya kama, minda bonya kama, zili bonya kama, Ala kira ka misiri bonya kama, arawuda bonya kama, Safa ni Maruwa bonya kama, nakaba Ibrahima bonya kama, Aishata bonya kama, Mariyama bonya kama, Isa bonya kama, sallallahu alaihi wa sallam. Ɔ, ko wurudili taaraw bɛ yan minnu kan ka wurudi kɛ ani cogo. La ilaha illallah.